كتاب التوحيد. باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. المسائل فيه مسائل. الأولى تفسير آية الجن. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجريا باكلي أني كمناني أني بيناني أني دورو شهر ربيع الآخر مين هجرة سانكالونانينا بيسوينيو تاناي ميلادي نصارو كجاتي بافولاني مغاني سبا سانكالو تانا بيسوينيو ومغاني دوروناي أمبي دورا بو مسجد رجاو أمبو كنو درسوا بالشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتابو كنو كتاب التوحيد. باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. كوني نيبونداي أبي فلان كفو يولا كتنغني كني في منتي علي آية منونانا ني حديثا منونانا درسو تمني أني أولو كلا بي التورا مسائل فيه مسائل. أكون مسائل ودوبين نمبوندا كنو. الأولى تفسير آية الجن. فلو من سورة الجن آية كو تفسير، وقد سبق ذلك في أول الباب. أنيو تفسير فو بوندا دامنا لا كتمه. الثانية كونه من الشرك. الثانية مسائل فلنا كونه من الشرك. كومين الاستعاذة فلان كفويادو أي الاستعاذة بغير الله. مانا كتنغنيني كني فيمور منت على فلان كفويادو. وغير سبق التفصيل في ذلك فرنفانسيات من أولا. أنكونية تنغنيني على تنافي دانفين في فينا ميني أبسكي تنغا كبواما na bisa ke sababu ye kitanga kabwama o tanga nyini basitala meniye tanga nyini danfen fe hada maden fe tanga nyini kerani fem minye minni danfen she koto la hada maden koto ye we alaka barade niye tanga nyini danfen fe ala tanafe ni oye ode shirikuye. الثالثة والاستدلال على ذلك بالحديث، لأن العلماء يستدلون به على أن كلمات الله غير مخلوقة. قالوا لأن الاستعاذة بالمخلوق شرك. الثالثة سبنا الاستدلال على ذلك بالحديث. دليل كراني ويني حديثي معنى كافونية تنغنيني ala tana fe fenna femini danfen shekotala mushrikiya do ayo o dalila ke hadisai delana na wala hadisala lianna ulama parce don ke bagaw yastadilluna bihi ala anna kalimati llahi khairu makhluqati don ke bagaw yed dalila ke ni o hadisai
ko alaka kumawu ko danfewunte lianna listiajati bil makhluqi shirku parce que ni tanga ñini ni danfeñe o ye fulanka fuyade donc tanga ñini ni alaka kelema wuye o make fulanka fuyaye donc o de yato don ko wuye deri la keni o hadisaye ko alaka kelema wu danfewunte alaka kumawu de alaka mankutu de do الرابعة فضيلة هذا الدعاء مع اختصاره وجه الرابعة بنسمينكو وجه الاستشهاد أقول إمامنا محمد بن الوهاب وقد دليلا شيرين ندليلين أتشكو يجمعي حديثين أن الاستعاجة بكلمة الله كوكا تنغنيني ألك كموية لا تخرج عن كونها استعاجة بالله كو أميبو كو يتنغنيني نيه تنغنيني ألك كلموية أميبو تنغنيني لني على يريه لأنها صفة من صفاته parce que alaka kelemaw mankutu do alaka kelemaw ye ka bo alaka mankutu la mana katangani ni alaka mankutu la ima bo tangani la ni alaye parce que alaka mankutu tangani ni alaka kelemaw ye alaka mankutu ro ka bo aka mankutu la arabiatu nanina fadilatu haja du'a ma ikhtisarihi nin du'awu afasamantia kafara duawi surumalika kafara duawi surulika duawun kasuru me faramfansia nafa bala fasamantia bala ay faidatihi duawi faida kafara duawi surulika faida bala وهي أنه لا يضرك شيء ما دمت في حاجة لمنزل قل ينين دواو كلا ijigina yoro mi niye nin doyu kala kito o yoro la fenti toro foka yibo o yoro la doy nye jumay nante menaka a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa dawun ni akasuru mali fule surunyi fule akasuru min nafa bade bala ni be jigi yoro mi niye dowin foye fokati bo o yoro la foyti toro الخامسة أن كون الشيء يحصل به منفعة دنيوية من كف شر أو جلب نفع لا يدل على أنه ليس من الشرك. الخامسة دورنا أن كون الشيء يحصل به منفعة دنيوية من كف شر أو جلب نفع لا يدل على أنه ليس من الشرك. duruna kairana ko femmi ni hari nafa sorolala minye jiya nafa ni o sorola femmina minye ki toro ki kisi kabo toro ma ube kan nafa do sama kanima ote ofomma sina bosiriku yala ayen yoro famu ko sobe femmi ni eyake hari na ya sura ye dinya nafa do ke ima ye dinya nafa do nya ima ki kisi toro ma ube aye hera sama kana ima me o fe masina fulan kafuya de do kafu aye fenya ema o te feyimbo fulan kafuya la hari na ye fenya ema hari na yi ka dinya mako do dila ki kisi toro do ma ube ka hera do sama kana ima me na sabatira ko o ko masina ye fulan kafuya de ko parce que ye jiyan nafa surala ota bo fulan kafuya ina wa mana kalamihi Sheikh Muhammad ibn Wahhab kuma la nyine munyaka kuma mana munye annahu qad yakunu shay'un min ash-shirki ko fendo bishaka sure fulan kafuya do walau hasala laka fihi manfa'atu mi harina yasru ayan nafasru o fulan kafuya la فلا يلجم من حصول النفع أن يتنافى شرك كافو أي نفسر على وتك سبب يكاكا فلان كفو يالا كوبوي فالإنسان هذا ما دين فله
قد ينتفع بما هو الشرك هذا ما دم بسك النفسر فين دورا كسر مشركه فلان كفيادو مثال ذلك ابن سبيل رحمه الله كو مثال مني الجن فغر يوجونك يؤيجونك جنو بسكي تنغا وهذا الشرك من فلان كفيادو ما أن فيه منفعة كسر النفع بالا ما نية تنغا جنين جنوية جنو بسكي كسبب يكي تنغا إما نفع سر الله me eye tanganyini min keni jinnaw ye oto tanganyini mbo fulanka foyala ko parce que ye nafa sorala ko jinnaw ye tanga misalu akharu misal ya wore qad yasjudu insanu limalki hada madem be sika sujudi bi masake fayahbuhu amwalan wa qusura مساكين أبينا فلوتها ديما أبيسك إنسان كان جو ديما وهذا شرك ما يمين كم مساكين فلان كفيا ديرو ما أن فيه منفعة كسر نفع بالا ما إسكا أبيبو فلان كفيا لا مساكين فلساني بنيا كسجود بياي أبيسك نفلوتها ديما أبيسك إتاسي ديما نفسرو بما نفسرو ما أتيك بارا ينكلي بو فلان كفيا لا ومن ذلك ما يحصل لقلاة المادهين لملوكهم لأجل الأتاي بلو سمنكو أبو أولا مغمونون بدانتمي تنوليلا أبو كم مساكين تنولي منون كي برو مساكين كوسو إبا سرو بدانتمي مساكين كتنوليلا مبو تنو كدانتمي تنوليلا برو مساكين كوسو فلا يخرجهم ذلك عن كونهم مشركين كم مساكو يوسو أتا أولوبو مشركيالا قال بعضهم أكو بيت الكلام مساكت تنبغوا دوكو فكن كما شئت يا من لا نجير له أبي مغدو تنو كوكي كومي تشوغمي نيجا مغمي ني مثاليات إلا وتعالى ديوا ني مشركيا دي وكيف شئت فما خلق يدانيك أو تشوغمي من نيجا فنا كو وتشوغلا دام فين شئت من بشك سرنا إما tanu kala doyen ni fo ka tanu ni bagay ni nya danteme de qulubala mushriku ya bala me ayemin tanu bisika ni sonja kaso me otabo ale bo fulanka fo yalla ko ye fulanka ya barake donc nin ka famu qaida do de fulani ni ka fonni fe masina ne ya ke aye jiyan nafa do nyanye ka soro o fe masina ye haramu de ko eyon nafa soro ala ate feyin bo haramu yalila ko parce que jiyan nafa soro ala misali fule dolo fule eko bana do be ne la ko dolo de ya furay ni ne ye dolo intafana mbe keneya o bo dolo mini la daga yawa ko parce que ka jiyan nafa bala ba la daga wa ata la daga muso do ko sisa ne be ke jeniya kele ka to ka jeniya ke kun sara parce que mbe dugu min na mbe jamana min na fantan kacha ni sarala min na mbe ta ke fantan madumuni o be jeniya la daga yawa o te jeniya la daga yayi ube ambe yuromi misiri ko bula kosobe ne be nyire di chewuma patron do ma ka jeniya ke mfe na yin sarani wori min beta misiri jona obe jeniya la daga wa ko parce que mo kan nafa bala nin qaida yen ni lajje wode ya to amba fo marasi tigu ye kuma dobu bolo marasi la ni amisale de fulen ni aradu be kuka ka fo marasi ye fen chamande nye ni jama babora aye marasi ke ka fama koro obe ke sababu e ka fama nye abe ko do bila abe boddo susung dola marasi ye fenya daga lendo ote marasi la daga
كود ما قال القيات تبرر الوسيلة ويشيخ الباني ويعني كان قاعدة ما أكو قاعدة الكفار ناتشوكو دولا أكو قاعدة اليهودية كن قاعدة الإسلامية قاعدة كو يهودية قاعدة دينية كافو كومي ni ayake har na yere mani na ba lashe ko nyuma doma hera doma ko o masina bashi tola albani ko nin te qaida de ako kafiru de ka qaida ni nyenu ya bil anati ka do islamiya kono puru be islamiya dina cinyana ikono minye sheikh salih abdul aziz ala sheikh afana nyin karanin qaida la akon nin te qaida islamiya kono akuma na la ka kuma bo akon nin qaida inde koso do bolo ko mujaharatigu misaliya la ko munum be marashike ko uba fo ko ni jama babora aye marashike ka ke sababu ye marashin kera sababu ye jama bora boli kera sababu ka fama koro anyana atumbe ko jugu mina yuto ya nyana ko ni fama nyana ni marashin kera sababu ye fama nye ko na fa yera la ko la ko fento marashila ako ambutugu jabi kafo wasila min ya haramu wasila sarati ko we wasila mi ni bara be kenai ko abin nafake akwa kasiro sirayin daga lendo sirayin bila shemi mfanama atanunendo akasoro sirayin yetanu sirayin tanunendo sirayin be shi femi mfanama otanunendo mana niyai wasila akasoro wasila nyere ya mubahu nge folo akasuru sira nyere daga lende folo boniya hake abigla sefen daga lendo fanama ako qaida imbenya nindela meni wasila nya haramu yedu akwa misalia mujaharatigu marashitigu ubafo kunule jama babbo uye fama koro abeke sabab fama benya ko ni fama fana nyana ko masalaha yerala ako mujaharatu nyere de haramu ye folo ako mujaharatu nya wasila minye o yere de haramu ye folo akeli te daga ko pasike abe fenya pasika le jati de haramu ye folo ale ya misaliya ko ka misaliya fule dolo yala be daga mogo ka dolo mi ko pasika be furake wa ako ate daga dolo kami ko pasike abe ne furake nganna fa bala doro yere jati de haramu ye donc ato daga ko ta ko pasike abe e furake marasi fana bo chodela ako marasi yere de haramu ye hari ni oyi nafa aye akan nafalin te ke sababu ka marashi la daga wuye pasa yere de haramu we tuma mu wa Sheikh Albani fanan ko nyin kara qaida inna al qayyatu tubarriru wasila ako qaidatul yahudiyya ako yahudo ka qaida de do ale fana ya misali yake munye ako baitul kala do ko muso ka kola beta jene yake ninye mi soro jene yala na sadaqati ube mbeta jene yake ninye mi soro jene yala mbadi ala time uma mbeta jene yake ninye mi soro jene yala mbe misiri jonaye ako be jene yala daga wa ote jene yala daga parce que har ni jene ya mbilla se sirat daga lema ube har ni jene ya nkeli be mugo nafa jene ya nyere jati de haramu ate daga ko kai awa ure ni mfana fule ka fo ni fayda la yoro de la fulan ka fo ya ni eye deme nyini ke mugo fe deme nyini mini ni mushriki yaro na te daga ikake eye o deme nyini ke har no deme nyini ye e na fade wote ewa mushriki ya mbo mushriki yala aw ayen nim fana famu de donc adonna marasi yere jati de haramu ye o yen nafa ke nafa intella jede ale yere keli de haramu ye anafa inta keli la daga ninka famu ube aya min fana ko wa idulahum mastatatu min quwwati wa min ribatil khayr bo quwwati ci de nyere ye do fa tawsir la pay aya nyere fule quwwati nyere munye kele mina udero parce que wakati kele mina uye minye ala yere yofo wa min ribatil khayr ulutumbe kele keni soude ala yere ye sota to makafu biye kala quwwati ci de nye ufana ke biye kala filie ala innal quwwata rami
ala innal quwwata rami ako fanga ko min fora ayala binye kala fili de do fanga ko min fora ayala binye kala fili de do ciden fana man mina do de fowa basitala abdurrahman sadi ko aka tawsiri kono ako kowa hadi aya jigina wakati mi kele munun tumbe ulu fora aya imbe uluta an fana tilela kele mina be ni kele de be kena jahadula aya imbata dabba batinu bomu miku abion munun be bole mobilu belendeu nunun be do ko watin kono parce que nunu nye kele mina yi me yala anka bo anka tama kele mina ye woye folowa marasi mina ye wa wote mina ye folo kele afulana hari ni marasi kera mina ye mina sugu min do silamiya sariya ya ale haramuya ale te do mina dagale nunun kono wasila min do sira min do kafen na fama silamiya sariya ya ale haramuya donc ale te se ka do kono silamiya sariya ye mina munun la daga nye aya imbe se ka uluta mi hari naare kela minande silamiya sariya ale haramuya donc ate daga ko aban na fanka barakina ale parce que ale haramuleno donc ale te minay wasila de do ya jate sira de do bo sira mindo wasila haramu yalendo anta tante barakina hari na ya nafa barakina akan nafalita la daga abe komi ni dolo furakeli nate dolo mini la daga chogomi abe komi ni jenya kela be mi soro aka sarala na beta fantaunde mena wote jenya kela la daga chogomi de marasi fana yen nafake chogo akan nafate se kala daga pasgale jati de haramu ye afamunawa o fana ambo famu nin qaida kono ya komi Muhammad ibn Habu ya fo chogomi ani musemino ya pere la tiga nye chogomi وفي الحديث فائدة نفدو بحديثين وهي أن شرع لا يبطل أمرا من أمور الجاهلية إلا ذكر ما هو خير منه نفدو بحديثين كسلاميا سريا من فلنيني أتكوشي تيا نا يجاهل كوكو تيا إباسر أبي فندو فوكا أنيامرانو كانكوكي min kausa ya jahilu ka ko min ciya fa fil jahiliyati kanu yasta'izuna bil jinni jahiliya la ulutum betanganyini keni jinnaude fa ubdila bi hadhihi kalimat tuma mislamiya sariya yo bali qur'anaya yo bali aya fale munna nin kuma nunu a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa ambo faida suruni hadisala kunni silamiya fule ko kunni silamiya ni jahiliya ko de ni silamiya nya cinya abe afale fendo ye silamawiye min kausa silamiya min cinya tuma mi katanganyi ni jinnawiye ayo cinya aye kelima do fanyu falanye kelima wiye munun kausa jinnaw katanganyi ni munun kausa ay وهي أن يستعيد بكلمة الله تامة مسر ما خلق aya fale jumanna min kausa jahili utaye ika tangani ni alaka kuma uye alaka kuma munun da falendo akikisi akadamfin minye damfin juguye akan kisa toroma wa hadhihi tariqatu hiya tariqatu salimati no simnu kunni sira min fulenni ni sira kisilende allati yanbaghi an yakuna alayha da'iyatu budu seminu ko woleli kala be akaka ikake ni siraka ni sira min fulen ninye nin ta cogo min fulen ninye ta cogo nyuma de ninye akaka woleli kala ikake ninka annahu jasadda anni nasi baba sar woleli kala ni ko jugu do datu hada madunye wajaba alayhi an yaftaha lahum baba alkhair awajibrika ika hera do dayeleye dawa kala ki janton ni nade ni ko jugu datugu mo nye hera do dayelewye ubeta hera mi fe masal ambora min nasisa ni silamiya sariya ye marasi haramuya cide maboda udama
akonni mugum min ye ko konenye ikam masakela ni ba fe ka konnanjiya man arada an yansiha liji sultan fala yubdiyahu alaniyata wal ya'khudhu bi yadihi wal yaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad adda alayhi faqad adda ma alayhi kiden ku ni mugum min ye fendo ye kam masakela mani ni ba fe ka bilasira ka konnanjiya kaye akwai kana konnanjiya in kaye ka banga ye kene ka kene ka ni bebe bo kalama aminani aboloye ina kelen kallan kononya yoro dola ibe min foye ika foye na ya mina alhamdulillah afle na ma mina alayya min bila eka yake usagira ka nyininka ni masakeu kerasa u ambu luka hakke duma uluta anka hakke di ambe munke ciden ko auka uluka hakke duma auka ta nyine alafe yoro dola ako aka sabali ni ay masakeu kera au bolo be ko ke ko munu mandawye aye sabalu koro kata fogati juma hatta telquni ala hawdi fokata usa qiyama kajo akin kumbe nyonya nga kola lagra ka fu masakin tora bonyana namma wulamba ke chogodi atayelema cide madanke sabali la ko fo lagra akombe sabala koro de fo lagra ankasa anka nyogo soroy donc la mugo kan nunu famu silamiya sariya min fulen ne na dira mawa jahili ko munun be na yu boy ka hera ko munun dama wallahi ni silamu ye barake nu ye wode be fanga duma ode be fanga duma odo bi blasra ode be fanga ode bu bilaw ka jugu beka ko وجب عليه أن يفتح لهم باب الخير نيه هيرا داتوغو اوا بوني دو داتوغو مغونيه اواجب لم بكا ايكا هيرا دو دايلويه ولا يقول حرام ويسكت ايكنا فو مغوما حرام ني حرام دي كيداده ايكنو كي بل يقول حاجه حرام ابا فود ني حراميه وافعل كذا وافعل كذا وكذا من المباح بدل عنه ni ko mogo man ni nya haramu ye iba fu ninke ko ke ka haramu in fale ko fale haramu inna wa haja lahu amsilatu fil qur'an wa sunnati nusminu ko rahimahullah ko fule kam min fo fana ko misaliya chaman ben ni na qur'ana ni sunnala ko ni ewa bone datugu mogo unye ko jugu datugu nyumogo unye kanu totede a wajible mbi kay ka hera do dayele wuye misali atama bala qur'anani hadisawla faman qur'an qawluhu ta'ala qur'ana ayaw alaka kuma masamin qortaleno ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzuruna suratul baqara mu'minu tunkera arabu kanna ba fo cide ma ra'ina kore munye an koloshi abe ko min ne ba fo ange gennikela an koroshi me yahudiyan emberninka ani arabu kan kaso araina donc emberninka na arauna ta koro de hakili dogo araina arabu ewa emberninka na yahudiyan ko kanna mugo min ka hakili ka dogo me arabu kanna an koloshi tumami yahuda tumbake ka profiteni ninye araina ulu bafu me ulu kallanyini ukakanna kachidenke fendombali ani ko aka hakili ka dogobe fatoro ulu kallanyini wode bo ala ko mu'minu marena ka kuma kan toy aka no fotuguni no be profiteni ka chide nani nayi aw be mun farabu kanna nyogona be ako fo ejumay wa qulu unzuruna aw kafo an koloshi allaje an kurushi ka ikallaje nanye sira bila yoromi ambi ibam bila sira arabu kanu ube mana kele donc ulu ni na yahuda utesika profiter ni na chogoshi ukakanna
tumami ala yubbalu karayna imbila parce que yahudaw be portena ka ciden nani aya afale umam fenwore arabu kanna munne arayna nyekelenye wa qulu unzuruna ni nyem misali ya qur'ana kono falamma nahahum an qawli arayna zakara lahum ma yaqum maqamahu wa huwa unzuruna tumami ala yubbali ku kana arayna in kuma fo ala ye fenfu ye mumbe jo arayna in jo yorola o ye jumay unzuruna ni nya qur'ana tay wa min sunnati sunna fana la hadisa wala qawlu sallallahu alaihi wasallam liman nahahu an ba'isai bitamri at-tayyib min at-tamri at-tayyib bi sa'aini wa sa'aini bi salasati tumami dondo la chide aga abe madina aka sheba do tara khaybara ka tamaru nyuman do nyini khaybara bo aye tamaru minye tamaru mimbe ale bolo o tamaru immanyi kosobe bo ako tamaru nyuman tigima nemma kobe e ka tamaru de lamba fe kasa bo ako ne ka tamaru kanyi e ka tamaru ne ka tamaru nyuman isawu kele iba sambolo e ka tamaru jugu isawu fula e ka tamaru mimmanyi kosobe nka tamaru nyuman isawu kele ani e ka tamaru isawu fula ubi nka tamaru nyuman nka sawu kele ani e ka tamaru majigile mimmanyi kosobe asawu saba ce sonna parce que ce fana kala nyine munya ye tamaru minye tamaru nyaji ya kanu ci den dronde afana ye tamaru isa ni sawu fula ube sawu saba ani tamaru nyuma ina na ci de ma ye tamaru ndi ci de ma ci den ko nin tamaru kanyi de ayen nin tamaru soro chogori ya soro me ko ne nin tamaru soro khaybara nin tamaru sawu kele ani tamaru do yin sawu fula de bebe nyogona ube sawu saba nyu fere nyogona chogori ci den ko awwa ayinu riba awa ko ni wato ube awa iriba yere jati de fulani ciden kwa mate akwa awa ayinu iriba aku iriba yere jati de fulani parce que tamaru be tamaru ma fo hadisala tamaru ne tamaratu cha ya nyogonyo me tuma mi ciden yen ni fo kan ni haramu ya bolo ko ni nya iriba aye boda dama ako chogodi bi il jamu bidarahim wastari bidarahimi janiya akon ni abake chogomi bi il jamu e munye tamaru majigile tamaru mi manyi kosobe ayo fere bidarahimi aya fere darahimi la worila wastari bidarahimi janiya wala ibi darahimi nununke ka tamaru nyuma isa man hari sisa hari eka sa'u fula songo dra eyo sa'u fula fere drahime hakamina hari uno drahime unde ye tamaru nyuma sa'u kelen soro tamaru no tamaru ko ne ma fana nyoko na sisa ako sisa boda minye ni na nyoko na ba fe ka ke tuma me ni haramu ya aye boda di ako na ba fe kan ni nyoko na ke eka tamaru majigile o fere de folo drahime wula ni ya fere drahime minna ibe drahime nke kana sa'u kana tamaru nyumai isawu kelensa falamma manahu min al mahajur tuma mi cide nye ceyin bali penna min manyi fataha lahu al baba salima aye bonda kisilenda yelaye allaji la mahajura fihi balili fente minna min balilente ayo da yelaye donc misaliya o fora ninde hada madem fana dawa kela ijanto nim fana la ika dawala yoro ni fendo haramu ya ni ko ni haramu ye na ya sur silama yari hera do na te min be se ka bilano la ni bo do ofo ni haramu ye de me aboda ye ninke chogode باب من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره وقول الله تعالى ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين باب يبونداي من الشرك أن يستقيس بغير الله ويدعو غيره abe fulan ka foya da tuguni mana fulan ka foya de do
dama kasini ala tana ye ube ka ala tana wele folo an bɔra tanga ɲini de la faranfansiya b'a la dama kasi in fala faranfansiya b'a la a bɛna fɔ qawluhum min ashirki min lili tabu'id n'a ko a bɛ shiriku la min lili tabu'id ye mun ye fɛn dɔ فيدل على أن الشرك ليس مغتث بهذا الأمر من يرانا ko fulankafoya yi madda nin ko indorola ko caman be fulankafoya do min nya do de ni fulankafoya do de wal istighasatu al istighasatu ya jumay talabul qaws mana kaddama kashi ka kisili nyini mugofe qawsi ye munye huwa ijalatu shiddati ni geleya do bi ka mugo do idama kasi mugo do ma akana geleya ngule ka boyka iya yul fole yede ni tora do bi no fe kata sembe mugo ma kitanga katanga nyina fe kitanga o de babu fole ye anya faranfa shafu ni babu fulana de wundo de be eka ki dama kasi mugo do la akana de ngule ka boyka ni ye o de وكلام المؤلف رحمه الله تعالى ليس على إطلاقه مؤلف كما أتيتو أكاف فوتشو كتي معنى فرنفانسا ديبالا بل يخير بما لا يقدر عليه المستخاص به أبسري جمانا نيه فندو نيني إدما كشي مغولا فنا فمي إدما كشي من ناتشالا imma li kaunihi mayyita aw khaiba atashala chugodi imma ayi dama kasimin na suude do sube kaburu kono etara dama kasara ko dama kasala ko fantanya be ela ka fantanya kurta kaboyka a ube bana do be ela aka bana in kurta kaboyka le fana suuda be kaburu kono abe salawa abe saka fantanya boyla abe saka ewa bana boyla shirku de ninya aw khaiba ube mi asute de anyana mado meina atenyokonka ebe kungo kono na sisa sheikhu batola de ube maba do be bolo kungo kono na la de wundo yisuru ya sheikhu fulana astakhisu bika sheikhu fulana mbinda makasiniye nintora min benka ikana bonka ina atenyokonka shiruk abe mobili kono mobili ba fe kabbi ya sheikhu fulana shirk abe abiyon kono abiyon ba fe kabbi ya sheikhu fulana shirk ate fulan kafuya de do ni ye shirku de ni tebbe parce que ba ke kay dama kasimina ati koro aw yakunu odeyato sheikh Muhammad ibn Wahhab akwa ka kitabu do kono nya kitabu ndo foye duraru shaniya fi ajwiyati najdiya Sheikh Muhammad ibn Wahhab akadawa yere sinsina leshirina ka komise bebe o kitabu kono ako kitabu kono ko fulu ka mushriku ya kan no ka teme an ka shisa ka mushriku ka ko qur'ana jigi wakati mushriku ulu ka shirku ya kan no ka teme an ka wakati ka mushriki yaka ako de lay munye fulun ka mushrikun fule nu ulu be nogoya la de be femure fara alaka men ni ko gele yara ulu bolo drobe ala kelem to dawle fayja arkibu fil fuluki da'u Allah mughlishina lahu dina falamma najahum ila albarri jahum yushrikun fuluka mushrikun alako nu yele na batonka udonna bajika ko gele yaraw bolon ube ala kelemto de wele ko kad wele limbe klashi alay metuma min ala yu kishi doron unana gerenka doron ube bo min karma be do fara laka me akonka shisan ka mushriku ube no yala wo fulanka foyado ube gele yala wo fulanka foyado nin no ya keru mare fulana sheikhu fulana de kap yen nin kenaye ma ba fulana de pinne tugura ko de naye heraso ni samaya na wo sheikhu fulana ye duwauke
jamana da mugo do ganyara ka ke president yo nko atara sheikh fulana de fewde do hukaye nogoya shirku ni geleya nana fana sheikhu mabau ube giri kata ulu de makawulu wele nko koronfila ka kola ko munun temena fo wakati mi uye kaburu ciye ka kaburu ci sauti ka bo kaburu la o ya soro ko wusulembe do ko cogode arajo privé nununa nube arajo bila ko beki ka hakilna fo do ko koronfila ka kibariya ko ne ko ale minye ku ka karamugo binani ku ka ulu tomodoro karamugo fule nasongo ko bula ka wasa wasa dia kelenkelema u ka do keli wala ko koronfila ka ko be ba yere ko nasongo te min yere bolo fro ko wasa wasa ka duma dro ka do keli wala ko koronfila ka ko be ba nunu ya haklina bo sisan ka musiran ka wakati ka mushriku ka mushrikiya ka jugu aka gele ka teme folo ka mushriku ka folo ka mushriku fule nunu be no yala de be fengure fara ala ka menni ko gele yara cho ulu baro foiti bo gele yala ni ala klempe wote mi an ka wakati ka mushriku no yawo mushrikiya gele yawo mushrikiya ubube giri katan ni shegu dema ko no be no yala do be giri katan ni shegu ni no ko wele ani ma banunu udona gele yala wo be giri ala te wele de ube giri katan ni shegu dema ko wele donc fulanka foya do ni yesu wele ube shegu be yoro were de be yoro were ate nyogon ka ya wele ki dama kasinai shirk aw yakunu shay'un mimma la yaqdiru ala ijalatihi illa Allah ta'ala ube ni fendo nyini dan fenfe iye dama kasi dan fenna ko aka fendo wuli ka boy ka femmi fuy tese ko wuli ko bo mo kan yala kelempe wute no of yo fana dama kasi ke dan fenfe o ye shirku de buna semno buna misali yafo falawi istaghasa bi mayyiti li yudafi anhu aw bi qa'ibi aw bi hayy hadiri li yunjila al matara fa haja kulluhu min ash-shirk ako ni dama kasini suye ko akan nyone ne ke kabo eka aka tora do nyone kabo eka aw bi qa'ibi ubi eni mugo min te nyogonka ni dama kasino ye ko ka fendo tora do nyone kabo eka aw bi hayy hadiri ube mugo min yere abi korode aba mugo anyana mado sute abi korofana me iya nyina fe ko aka sanji jigi fa haja kulluhum min ashirki nunum be ye fulanka foyade nunum be musirkiya ni ya nyini sufe denti mbolo dendema bana be na bana bona shirku ini mogote nyogon kaybe yoro were alebe yoro were I dama kasala ko tora dobe eka bana dobe ela aka boyila shirku ini mogo yere be nyen nyogon ka nyana mado yera ba nya yere la be nyogon ka me ya nyina fe ko aka sanji jigi shirku sanji be ala bola sanji be damfe bola sanji ye ala detail o yunzilu al-qaisha ala ko ale de be sanji jigi أريتم المال التي تسربون أأنتم أنجلتموه من المجن أم نهر المنجلين ألا قال ألا دبي سانجي جيبي أكو ينكباريا جيمي أو باك كامي أو ديا بوكا بانوكو كونو كاجيا ألا ديا جيبي أو نينيو نيالين دونكا جامونا نونون كونو دي mogo munun fana be nunun ke fana ulu de be misiru kono ulu do de be alimam yawla ulu do de salli wala la wala jamana yin kono ni sama ya gele yara dro mogo do de be ko ulu ye sanji wala la wuye so de be ta folo utumbe so de ta kama ni falu me sisa moto de be ta ka usegara ni mobilu karasa be yam fe ko be se sanji wala la u beta afana ba tafo ubasara donc abafo abaka baraw ko ayeta nasera foka awuse duguma kana jigi yoro la de ni baram bu nda baran nunu be cinya de na jigira sira la dro be cinya afana bena hari ni sugune be mo min na sayba munyu de na dugu ko na betan nindo yamfe nani alakalla tige benna parce que do wala bakel la jarabi de
nani ala ka latigɛ bɛ na sanji nana dɔrɔn a b'a wele o ko aw ye sanji sɔrɔ yan ka sanji welelen de don sanji b'e bolo hari i ka ɲaji t'i ta ye i daji t'i ta ye e bɛ sanji bɔ min nin ye siriku de ninnu ye filankafoya de sanji tɛ mɔgɔ bolo n'i y'a ɲini mɔgɔ fɛ ko a ka sanji jigi dɔrɔn sanji t'a bolo a tɛ se n ko dɔ delila ka kɛ ka tilunkɛ kɛ ni dugumɔgɔ dɔ ye ka na dugu la ko 40,000 ko samaya ka kabanɔgɔ fɔlɔ ko a y'a feere o dugumɔgɔw ma kabanɔgɔ kɛra ale ta ye a y'a feere ko samiya ka kabanɔgɔ fɔlɔ ko a y'a feere o dugumɔgɔw ma 40,000 ka taa n'a yɛrɛ a taara dugu dɔ la bon a ko aw n tɛ sahelen dɔ hankin tɛ to o ye mun ye bamanankan na kini ni numa bani bani kanyaga ni banyafa dugu fula de do ulu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔw d'a ma ka wariw d'a ma a ko aw ka dugu ye kanyaga ni banyafa de n'a y'a fi yan fɛ n b'a sama ka taa yan fɛ a bɛ se aw ma ni tawhidi t'i bolo hakili t'i la koyi bandi bɛ tromper de a bɛ tilonkɛ kɛnɛya de parce que naluma de ye ko kanyaga ni banyafa n b'a fi yan fɛ dɔrɔn k'a sama ka taa aw fɛ yan fɛ n balima o dugu ninnu ma sanji sɔrɔ u ka kamalenw wulila cɛ nɔfɛ ko olu bɛ taa a ɲini k'a k'a minɛ o bɛ sɔrɔ wa ale y'a ka wariw minɛ dɔrɔn a y'a yɛrɛ ɲini n ko dɔ delila k'a kɛ a dɔgɔnin de y'a ɲɔgɔnna kɛ a y'a wele a y'a mɛn dɔ de nana ka baro fɔ ne a b'a kɛ ka baro fɔ ko sanji gɛlɛyara olu fɛ samaya la k'olu taara dɔ fɛ k'u ye 20,000 d'a ma quoi ko a ye ko a ko ka taa ko sanji bɛ na ko a ko kana jigi dugu la dɛ n'u taara u bɛ nin dɔ yan fɛ u bɛ nin dɔ yan fɛ bon k'u taalen tile 3 ɲɔgɔnna sanji mana tile 3nan ala y'a kɛ samaya don sanji nana a y'a mɛn ko sanji nana ka dugu la a y'u wele ko sanji nana fɛ wa ko n ka sanji welelen de don a y'a baro fɛ ne ja min yɛrɛ ye baara in kɛ ne n'a kɔrɔkɛ dɔ sigilen don a ma kuma a ye kuma minnu bɛ lamɛn a ma kuma min ye baro fɛ ne o taalen a y'a ka telefɔni bɔ a ko suna ko nin filɛ ka cɛ min baro f'u ye n'a y'a tɔgɔ fɔ ka dugu fɔ a ko n dɔgɔnin de don n ko a ko n dɔgɔnin de don ne ma sɔn k'i da don a ka kuma la a y'a telefɔni wele a ko karisa ko a ko ne m'a fɔ i k'i sen dɔn i sen bɔ nin ko sugu la sanji bɛ mɔkɛ bolo janko ye e daji i ta ye fɔlɔ m'a fɔ i k'i sen bɔ ninnu mun b'i sen dɔn ninnu na sanji b'e bolo wa a ko sanji tɛ n bolo kɛ mɛ n nana de ne bɛ wari bila ka taa wa ne m'u wele koyi u ni 20,000 de nana ne ma olu de ko ni 20,000 nana mɛ sanji kɔni tɛ ne bolo mɛ u ni 20,000 de nana ne ma ne b'olu to yen u n'u ka taa cogo di i y'a jaagoya nin dama de bɛ jamana in kɔnɔ dɛ a bɛ siriko a bɛ filankafoya sanji tɛ mɔgɔ bolo dɛ sanji ye ala de ta ye a fulaw bolo ya n'i ye mɔgɔ hadarilen yɛrɛ a b'a ɲana n'i y'a ɲini a fɛ de ka i dama kasa la ko a ka sanji digi fa haja kulluhu mina sirik ninnu bɛɛ ye filankafoya de walaw istaghasa bi hayyi hadiri fima yaqdiru alayhi kana jaija faranfasiya bɛ yɔrɔ jumɛn sisan mɛ n'i ye i dama kasi danfɛn na mɔgɔ la a hayu a ɲɛnama don a b'i kɔrɔ i y'i dama kasa la fɛn na fɛn min ni a se b'a la a bɛ se k'a k'i ye o dagara o delila ye mun ye qala allahu taala fastaqasahu alladhi min shiyatihi ala alladhi min aduwwihi suratul qasas musa tuma min bani sirlanka ye ani kubutigankaw bɛ kɛlɛ la musa bɛ yaala misira kɔnɔ o y'a sɔrɔ tilegan hadamadenw tɔ hakili tɛ dugu la ale bɛ yaala la a nana bani sirlanka dɔ ma ani kubutiganka bɛ kɛlɛ fastaqasahu alladhi min shiyatihi istiqasa ma fɔ ya wa musa ka siya mɔgɔ musa ka siya ye mɔgɔ min ye
bari sallanka aya dama kashi musala aya dama kashi musala ko musa kale deme aka juguinka bonni aye dama kashi minke musala musa bese wala parce que musa nana aye abolo kurudoro ka kubtigan kai ko bugodoro ala yo latige kero fana masaya shiakele o sara donc fenyini na musa feya dama kashi kera musa mani fenya asebe minna parce que musa bese kata kufara ka bonyogona asebe ninna amisali awre enan mogo dosisa akad doni babolo atese ka yirenyu enana ya dama kasila karasa ndeme ikinyu nka donila fana mogo minye fanga bila ibese ka deme kanyu iya deme kanyu ni dama kashi bashi tenina parce que ya dama kashi la fenna mi ishe bala bashi tola me ni dama kashi hada made nyanama asu yere tabi koro i dama kasala fenna femmi ni mogo tese ko o kenni alate o ye fulanka fo yayi me ni dama kasala fenna hada made shebe minna kake bashi tola o delay ni ayay fastaqasahu alladhi min shiyati ala alladhi min aduwihi وإذا طلبت من أحد القوصة نية تورا ولي نيني مغفى وهو قادر عليه أبشالا فإنه يجب عليك تسهيه لتوحيدك من هر أوير فين دغالين يري كودو بنيني فيري هر نية دمكسي مغولا فينا فمي أشيبالا أواجب لهم بإكا يكي كتوحيد كنيالا ibi ka tawhid kene chogodi anta ataqida annahu mujarradu sabab ajate mina doron fule kindama kasi karasala ko akindeme asheba la fena me kani iduskun fana ni yere sinsa ka fana ajate mina ko sababu simple do ajate mina fana ko sababu doronde do ale sababu doronde wa annahu la tashiru lahu bijati fi ijalati siddati ika jatemina geliya min bi ekali yere jati tese ka wuli ni ala dema deme ale yere jati se ka geliya muri ka boyka ika nin fana shiri dusukun kono li annaka rubbama ta'tamiru alayhi wa tansa khaliq as-sabab parce que kacca ni momi janto yere la ni yoro fana la har ni dama kasi mogola fenna shebe minna na yake nima e wi janto yere la e be se ki be ishinsa ka kanyina sababu kala minye sababu nyere daibe nyino yere ko ala sababu dambaga ibese ki sinsin ninka ale sababu de kanyina sababu dambaga yere ko wa haja qadihu fi kamali tauhidi ni yo fanake hari na mi ka tauhidi wuliye ka wuli pew ka boy abedde fodo ka tauhidi la ni hada madenyi sinsi sababu fanaka kanyina sababu dambaga ko o fana bi ka tawhidi lebo aba jogide wa qawluhu nako wade yato salafu doko ako al-itimadu ala sababi ala li asbabi shirku wa tarku li asbab qadahu fi sharia ko ni shi sababuka ko ye shirku ye ka sababu fana keli toye o yede iye islamiya sariya la goshi parce que yes islamiya sariya dambi kata hakilin tanyama bun khaymu ba misal yake ni mo min bake kala dele ala nso de me ko ke furu fana me ala ka dendima o be muira ha e ko ete furu me ala ka dendima fana ka soro furute ka soro musote o be hakilin tanyade dambi katima wodi ato sarafu inko ako al-itimaru ala al-asbab shirku wa tark al-asbab qadahu fi sharia kisinsi bamba kisinsi sababuka o ye shirku de ka sababu fana toye o ye de sharia la gosiri de yoye wa qawluhu aw yadu khayrahu ubniye ala tanawule anko ki dama kasini ala tanaye shirku do anya farampan shafo ayoro minye shirku yai bo bonda tewa aye fulana mi fara bonda ka ko aw yadu huwa khayrahu ubni ala tanawule aw yadu huwa khayrahu ubni ala tanawule
معطوف على قوله أن يستقيس أبدا بالله كتايرو مي دم كسيرو فيكون المعنى من الشرك أن يدعو غير الله أبا كنو فنا فلان كفويا دودو فنا كألا تناوله أبكم من يمبوندا كفلا دي با كنو كي دم كسيني فين وري مينتي عليه أبي فلان كفويا دلا كفين وري ويلي مينتي عليه أبي فلان كفويا دلا وذلك لأن الدعاء من العبادة باسكو ولي فلي دعاء فلي باتو ديدو قال الله تعالى لكم مسامين كورتالندو وقال ربكم ادعوني استجيب لكم او تيجي على كوكا على ولي كو ابا وجابي ان الذين يستكبرون عن عبادتي مغمون بو يربونيا كابوني على كباتوما مناي كو دعاء يباتوي على كو ايون ولي با وجابي ما كو ان الذين يستكبرون عن عبادتي اسكا كو اني دعاء عن عبادتي مغمون بو يربونيا كابوني على كباتوما سيدخلون جهنم الداخرين ولو سوني وبدو جهنم كنو دوغيالهم عبادتي اي دعاء عبادتي من فلان ان الذين يستكبرون عن عبادتي الله ني موني اي دعاء مغمون بو يربونيا على كوللما على يوللي فسمى الله دعاء عبادته على يوللي على ولي دعاء على يا ولي كوباتو ديدو وقال صلى الله عليه وسلم تيدم فنكو حديثا كونو على كتنونا كسبك ان الدعاء هو العباده اكو دعاء دي كو على دي باتوي مي حديثا دو بينا كو الدعاء مكل عباده ولته حديثا سهلني وهي حديثا ديفو سهلن تدي حديثا من سهلن دو ان الدعاء هو العباده نين دي سهلن دو كو دعاء باتو دي دو والدعاء ينقسم إلى قسمين إيش وقت مثلا ها إن شاء الله أم بجويا وني الله يدرسورة إيراننا والدعاء ينقسم إلى قسمين والدعاء يمبتلا كتا تلا يروما فلا دونك ني الله يدرسورة إيراننا درسو بيتو يرولا كتا إن شاء الله سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك كتاب التوحيد